Lakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Ambal Islamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alakira Mamadu Nyomada Kasuwalo watu kulu nyenemaya au kwa rajumali baka Nuye sumundawiye kasi auma Nube talike Alakira sallallahu alaihi wasallam akanyenemaya ka Anaye baraba munuka adamadiyaye Ni adamadiyaye biki yiren nafanuye fukana blanga biwati nununa Lakira Muhammadu Alala Mamadu Nyomada Sumuda wano ulube se auma Ambal make Alhaj Suleiman Yusuf Traoré fe Anga lilame Ni sumuda nununa Lakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين أن الله تعالى تندوك بركدا كولندا السكود مجرلا وكفى أمبان كالفا ومسابين السبلا أكالفتي وكفى مسلك تدون فسمنتك أنه محمد صلوات ربي وسلامه عليه أم الله تعالى دل على كأن فناه رمى الجين أن لاهر أم الله تعالى دليل منا أن ستران الجرجة مما على كادي أنا بدي إسلام وبلا جلما أم الله تعالى دليل جمنا فتنة على كادو بحرلا alaka kishidi fasudin bema Allahu kana shitu janfala alaka na shitu namarala alaka labanko mandan bema alaka horama kana salatu baraka kana salli ala Muhammad salaman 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 foli kami folanga famalala salaman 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 foli kambala saunga Muhammadu ma salaman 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 foli kamila saunga kira koluma salaman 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 alhamdulillahi rabbil alamin ana sigdata mane أنك فعلك صلى الله عليه وسلم أنكم أن تقدمكم أن نبكوا أن ندسكم نمت سكا فوي دفو وتسكا فوي سبع على كركا كونيلا نغا فمي لا فتيني نامبو سرو كانتا بلا جلنتوي فمي بيتي سرو يكوني أفتيني أنتو توي وكما لك رسول الله عليه وسلم أنت سكا بسرو نعم فتيني من سرو على وكما كان تسري أنا باركني أوي ودلا أنا يدك فعلك رسول الله عليه وسلم الذي تدونك تديني الذي تدونك المامي وكما أنا مثل يودي ألكرك ممنا كشرة نكرة نوتر بيت المقدس لا الذي سلا نتدين بلا جليني وكما الله تعالى أيمن بيا بيندي ألما وكفى لك رسول الله عليه وسلم قرآن بنا لدي كاندو ولا أني لدي كامي لأيوك منتون تمنوني ككلكو كم منتون ni olu bena alakra klema ka kila ka ke mantoni mun bena le alakra kofe Qur'an bayin kon nana Allah taala ye o ladili kan bilbilin di amma suratul nisa kon nana aya kema ani bisaba ani kele Allah taala ko wala qad wasayna alladhina min qablikum ako hakika yere nyama amma satalay mawaju ninga mawladi mamun kona au Muhammadu mantunye kata kabini adamala kana blafo isala anyin kilingilin bewaju ninga kila kuladi wa iyyakum ya ummata Muhammad ikado antlaraka au yirafana ladi ninga au waju ya Muhammadu kamantun ya khayra ummatin ukhrijat linnas
ya aw mun manton na son herama min bora manton tawla an klaraka aw fina waju koy sabula aw kan nabiyuma no Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah ta'ala nabiyuma hakli saniya Qur'an bayin kononana Allah ta'ala ko ma balla sahibukum wa ma gawa aw jemugo no Muhammadu ama fili wa hakli tinyete ala nalo mate laga tote wa ma fili le finate a hakli kan okmanin kofe manga siga ala kara hakli la tugun wa zakka lisana Allah ta'ala klaraka Muhammadu nen kun fina saniya Qur'an bayin kono Allah ta'ala ko wa ma yantiqu anil hawa ikado Muhammadu konte kuma anni dongo fe kafo ninde kadinye ninde benen nisoja ninde benen sewa kafo kabe ni dongo waliya uketi la ala karate kuma fa ka sura Allah ta'ala de cikandi ama wa zakka shar'a o kofe Allah ta'ala ala karaka sharia fene sanya kafo ni dongo shariate Allah ta'ala ko in huwa illa wahyun Muhammadu ka sharia no make dore koy fona kara wahyu de yuha mimbe wahyu nama Jibrila ka sirafe ni Allah ta'ala ka nyamore okuma nga donc fa ala kraire ateka sharia dinu nun labe ayere Allah ta'ala de ba wahyu ke ama okuma ni ayin kofe on manga siga ala kraka kuma kan kelena wa zakka jalisa ala kra siginyogon ikado Allah ta'ala yo fene sanya no Jibrila alayhi salam Allah ta'ala ko allamahu shadidul quwa meleke min ni afanga ka bo fanga ya ko yalen tigi meleke ki kado ko de ala kra ladonya Allah ta'ala ka sirafe no wahyu sirai wa zakka fuada Allah ta'ala klaraka cidim bayin dusukun sanya Allah ta'ala ko Qur'an bayin kono ma kadhaba al fuadu ma ra'a ala kra dusukuma fen kaluntigiya ikado ay minyi ayo jati de fo awye okmanin kofe on manga sika ala kra ka kuma kan fuila abe min fo anye kayoye wa zakka basara Allah ta'ala klaraka ala kra nyana fleli saniya tugun Allah ta'ala ko Qur'an bayin kono ma zagal basar ikado ala kra nyana fleli majjeken wama toga ma yadaire ay minye ayo de fo ama fen faraka ama fen nakashika bo ala okmanin kofe on manga sika ala kraka yefon kibaruyala wa zakka ummata Allah ta'ala klaraka Muhammadu mantun saniyatukum Allah ta'ala ko Qur'an bayin kono kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas aw Muhammadu mantun aw dikram mantun la son hermay min boram mantun tawla wa zakka nisaa Allah ta'ala klaraka ala kram muso yerefena sanyatugun Allah ta'ala ko Qur'an bayin kono inma yuridu Allah ikado Allah ta'ala kon ba layni de luyidhiba ankum rijsa ahlal bayt wal saka sofeta ka bo awla ya aw ala krasum go dungew wayutahirakum tathira ninga aw sanya kilingilim bela jilena wa zakka risalata Allah ta'ala klaraka ala kraka chika ayo sanya no ya ka chidien faqal wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ta'ala ko an masata lama Muhammadu chidore kama fona kara hinade kana damfen bema wa zakka kulla Allah ta'ala sorola ka ala kra yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka ala kra bakuruba saniya faqal wa innaka la ala khuluqin azim Allah ta'ala ko a ikado Muhammad ikado ebe joko kan joko mi no e joko la belebele kabini ne Allah ta'ala e dani damine inyokon joko tigi mana wani Allah ta'ala klara ka wajibi an yere kunka fen be sebe nyede nganya wajibi an yere kan tina inyokon joko tigi soro tukun soro in kononana okuma Allah ta'ala ladili kan jumendi ama min dira mantonto makateme wa iyyakum ikado ani aw yere fene ninga klaka aw waju ninga aw ladi o ladi le kanye muye ani taqullah Muhammadu mantung ay sira Allah ta'ala nye ay sira alanye okmani alanye sira nye ami Allah ta'ala dele ala ko sabati anan lameli jamakulu bele jelen dusukuna ola ami ala kraka tarihu de kan no e chebanye chami nanya yira walante menuna kafo huwa bahrun la sahila la ala kre bajide bajimi ni dangan dati ala okuma oche belebele amena do ale de ka tarihu la sisan okuma ame Allah ta'ala tanu ninga Allah ta'ala barkada masami nale de anfa adama sugante
danfɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ka nuhu fɛnɛ sugante danfɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ka ibrahima so dunge sugante danfɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ka imurana so dunge sugante danfɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ka larabuw fɛnɛ sugante ka bɔ nin maa sugantelen ninnu na ni ka tila ka kureisiw fɛnɛ sugante ka bɔ nin maa sugantelen ninnu na ni ka hashim denw fɛnɛ sugante ka bɔ kureisiw la ni ka kanuɲɔgɔn a n'a diɲɛbaga ani cidenw na kuntigi n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam a y'o fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn ni k'o sugante ka bɔ hashim denw na o kuma n'i ma o muhamadu dɔn fahuwa safwatul mustafayna al akhyar ale de ye maa sugantelenw la sugantelen ye min hɛrɛ ka bon wa khiyarul khiyar ale de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw na maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye min hɛrɛ ka bon an b'a fɔ Allahu taala ka kisi ani nɛɛma caaman kɛ nin cɛba in kan solatan daimatan nɛɛma la nɛɛma min ni o duumɛlen do nɛɛma min ni o be jɛɲɔgɔnya kɛ Allahu taala ka galigaliya la bada bada nɛɛma la nga o nɛɛma in maa si ni alakira tɛ jɛ o la kabini Allahu taala ka danfɛnw na o ka kɛ nɛɛma ye nɛɛma min ni a kibaruya tɛ se ka di kuma tɛ ka dan sigi a la nɛɛma min a jate dɔnnen tɛ kuma tɛ ka jate fɔ a la a n'a so dungew a n'a furumusow minnu ye limaniyajɔnw baw ye ani alakira ka sahabaw minnu ye kanda dolomanaw ye ani maa minnu tugura o kɔ ni ɲuman ye minnu lasagonnen bɛ a bolo a ye alakira jaati de fosi ka bɔ o nɔɔrɔ dɔw la o kɔfɛ Allahu taala sɔrɔla ka diɲɛw a y'o bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ o nɔɔrɔ in na a sanfɛla a n'a dugumana a ye nin bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ o nɔɔrɔba in na o kɔfɛ Allahu taala sɔrɔla ka alakira ladɔnniya alakira yɛrɛ ka nabiɲumanya la o y'a sɔrɔ an fa adama ma kɛ dɔwɛrɛ ye i komi alakira yɛrɛ b'a fɔ cogo min sallallahu alayhi wa sallam Bukhari bɛ o kumakan lakale an ye i komi Ahmad fɛnɛ b'a lakale cogo min alakira ko kuntu nabiyan wa adam bayna ruhi wal jasad ne muhammadu kun kɛra nabi ɲuman ye o kɔrɔ ye ne kun ye nabi ɲuman ye o y'a sɔrɔ an fa adama ale bɛ ni ani bɔkɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɔkɔ nɔɔninen dalen do ni mafiya la k'o y'a sɔrɔ ale muhammadu b'a ka nabi ɲumanya la o kuma o kɔfɛ Allahu taala sɔnna ni u kɔɲɛ o ka poyi ka bɔ alakira la sallallahu alayhi wa sallam fahuwa jinsul ali li jami'il ajinasi alakira de ye nɔniya kɔrɔtalen ye nɔniya bɛɛ lajɛlen sanfɛ wal abul akbar li jami'il mawjudat alakira de ye fakɔrɔba ye di sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam kuma mina ni waati nana ban ni a tɔgɔ fɔli ye gindo la cidenw nɛnkun kan ani dusukun kɔnɔ fo kana se alakira farikolo sɔrɔli ma ni ka tila ka ni fereke farikolo sanuma in na o kuma waati kiri ni alakira kun bɛ ka kofɔ o la gindo la o yɛlɛmana ni ka na waati bangenen na n'o ye alakira tɔgɔfɔli ye bange la o kuma alakira bangera n'a bakuruba ye a farikolo a n'a ni ɲɔgɔn fɛ
o ciden belebelen sallallahu alayhi wa sallam hal n'a y'a sɔrɔ ka fɔ a bɔgɔ nɔnini ni ka ni fereke a la k'o yakaruya la nka an kɔni b'a dɔn siga tɛ min na alakira valeur o kun ka bon alakira qima kun sabatilen do kabini an fa adama ma da fɔ ka n'a bila isa la a bɛ ka kofɔ cidenw nɛnkun kan a bɛ ka kofɔ cidenw ni nabiɲumanw dusukun kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ ka o cɛba in de makɔnɔ i komi an tɛmɛna o kuranɛ aya la cogo min wala an tɛmɛnenw na o kuma n'i ma o muhamadu dɔn fa huwa khizanatu sirri allahu taala ka gindo wakande i k'a dɔn o de ye muhamadu ye allahu taala ka ɲamaruyaw a bɛ waleya yɔrɔ min o de ye muhamadu ye sabula ɲamaruya foyi tɛ bɔ allahu taala yɔrɔ ka danfɛnw sɔrɔ fo a k'a sɔrɔ a bɔra alakira ka sira fɛ wa hɛrɛ foyi tɛ bɔ allahu taala yɔrɔ ka danfɛnw sɔrɔ fo a k'a sɔrɔ a bɔra allahu taala ka sira fɛ o kuma se bɛ allahu taala ye ka ko bɛɛ kɛ nka ala y'a wajibiya a yɛrɛ kun kan ale tɛ se ka danfɛnw sɔrɔ fo a ka bɔ muhamadu ka sira fɛ o kuma danfɛnw yɛrɛ fana tɛ se k'ale ala sɔrɔ fo ka bɔ muhamadu ka sira fɛ ka sɔrɔ se bɛ ala ye ka ci di danfɛn bɛɛ ma kelen kelen nka allahu taala ye nin wajibiya a yɛrɛ kun kan o kuma o ciden belebelen sallallahu alayhi wa sallam an bɛna don ale de ka tarihu kɔnɔna na warul muhammadiya b'a yira an na k'a fɔ an ba hawa a ye den 40 de sɔrɔ an fa adama ye nka den 40 a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ filani filani n'o bɛ bɛn kɔnɛya 20 ma a ye den 40 de sɔrɔ an fa adama ye nka den 40 a sɔrɔla kɔnɛya 20 kɔnɔna na o kuma an fa adama den dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma Sisa o kuma allahu taala sɔnna Sisa kelen pe de ka bange ale 2 mana allahu taala y'o kɛ mun kama karamatan li sayyidina muhammad bonya kama an kuntigi muhammadu ye o kuma allahu taala ko nɔrɔ min bɛ e kɔsolo la n'o ye muhammadu nɔrɔ ye o kuma o nɔrɔ in bɛ wasa kɛ e ni den wɛrɛ man gana ɲɔgɔn fɛ o kuma Sisa e kelen kana nɔrɔ min bɛ kɔsolo la o bɛ wasa kɛ kuma min na ni nɔrɔ belebele in nɔrɔ sanuma in n'a bɔra an fa adama kɔsolo la ni kana Sisa kɔsolo la o kuma nɔrɔ in a tora a bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɔsolo sanumaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min na ni nɔrɔ in nana Sisa kɔsolo la an fa adama i k'a dɔn a ye Sisa waaju ni k'a ladi yan'a ka fatu ni nɔrɔ in ye yanni Sisa yɛrɛ fana ka fatu ale fana a den ladi ni an fa adama ka ladili in ye o ladilikan jumɛn ye an fa adama ko Sisa ma i kana sɔn nɔrɔ min filɛ i kɔsolo la a ka bila denso kɔnɔ fɔ n'a kɛra muso sanumanw denso ye o kuma Sisa fana ye nin ladilikan in fɔ a den ye o kuma nin ladilikan in ma wuli a bɛ ka boli cɛ sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ siècles la n'o ye san 100 ye ladilikan in bɛ ka boli fa sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ allahu taala sɔnna nɔrɔ in kana sabati ni ka bɔ abdulmutalibi kɔsolo la ka n'a bila o den abdulahi kɔsolo la allahu taala sɔnna ka nin bɔkoloba in na nin bɔkolo kɔrɔtalen k'a saniya ka bɔ jahiliya nɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma i komi o lakalela ka bɔ alakira yɛrɛ yɔrɔ cogo min sallallahu alayhi wa sallam Bayhaqi bɛ min lakale ka bɔ Ibnu Abbas ka sira fɛ
alakira ko ma waladani min sifa ne muhammadu ma bange maa fɛ maa min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye kabini jahiliya waati la wa ne muhammadu yɛrɛ ma bange maaw bɔkolo la fo a k'a sɔrɔ o furusiri bɛɛ kɛra ni silamɛya furusiri de ye jahiliya furusiri foyi ma kɛ ne muhammadu bɔkolo dɔ ka furusiri kɛcogo ye ali ibn abi talib ale b'a lakale an ye a ka kumakan wɛrɛ la tɔbɔranin bɛ min lakale ka fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko kharajtu min nikah ne muhammadu bɔra furu de la walam akhruj min sifa ne muhammadu ma bɔ maa la min bɛ jɛnɛya dɔn ne ma bɔ jɛnɛya kɛla la min ladun adam k'a daminɛ kabini an fa adama ila an waladani abi wa ummi fo kuma min ne fa ni ba in sɔrɔ i k'a dɔn mɔgɔ tɛ a la min ni o bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye walam yusibni min nikahi ahlil jahiliyati shay'un i k'a dɔn jahilu u ka furu kɛcogo haramu furu kɛcogow la i k'a dɔn a foyi ma ne muhammadu sɔrɔ o kuma k'a ta ne faw la fo ka taa bila adama la a furu bɛɛ lajɛlen kɛra silamɛya furu de ye jahiliya furu kɛcogo kelen o ma sɔrɔ a kɔnɔna na o de la n'i ye muhammadu ta a faɲafan fɛ k'a ta abdulahi la fo ka taa bila an fa adama la cɛ t'a la min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye cɛ t'a la min ye boli bato n'o y'a suli boli ye o kuma n'i ye alakira ta a baɲafan fɛ ka taa bila fo an ba hawa la muso t'a la min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye muso t'a la min ye sujudu kɛ boli o kuma e bɛna dɔn sisan ka fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam maa si ma alakira jɛɲɔgɔnya a fa ani a ba la sabula balima tɛ alakira la balimamuso t'a la balimakɛ t'a la allahu taala y'o kɛ mun kama walisa nin bɔkolo sanuman fila nin ka laban ka dan alakira ma wa allahu taala ye kɛrɛnkɛrɛnni kɛ nin danbeba fila la walisa ninnu ka kɛ danbe ye danbe min ni allahu taala y'a kɛ nabiɲumanya dan ye allahu taala tilara ka o danbe in ni k'a dafa k'a kɛ kɔrɔta dan ye alakira n'i y'a danbe lajarabi ni k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i bɛna dɔn k'a fɔ a ka sanu kabini bangeyɔrɔ la i bɛna danganiya sɔrɔ k'a fɔ alakira a bɔra fa sanumanw de la a bɔra ba sanumanw de la n'i ye danbe gosi cogo o cogo n'i ma bɔ alakira ka sira fɛ i tɛ se ka abdulahi ni aminatu sɔrɔ o kuma nin fa barikama ba in ani nin ba barikama ba in nin fa sanuman ba in ani nin ba sanuman ba in i k'a dɔn u si ma den wɛrɛ sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni alakira kelen tɛ alakira fa ma den wɛrɛ sɔrɔ ni alakira tɛ a ba ma den wɛrɛ sɔrɔ ni alakira tɛ o kuma nin cɛ ba in ani nin muso ba in i k'a dɔn ninnu bɔkolo sanuma a danna alakira de la sallallahu alayhi wa sallam o de la sheikhu busuri b'a fɔ an ɲɛna wansub e ka danbeyali kɛ ila zatihi ka taa alakira yɛrɛ jati ma maa si i ta danbeya fɛn o fɛn i ja min sharafin wansub kɔrɔta la e ka danbeyali kɛ ila kadiri ka taa alakira jɔyɔrɔ ma jɔyɔrɔ fɛn o fɛn i ja min izamin bonya na i bɛna mun ye i bɛna ye fa inna fadla rasulillah alakira ka fasamantiya laysa lahu haddun dante ala o kuma maa si tɛ alakira dan dɔn ni allahu taala tɛ o ciden belebelen sallallahu alayhi wa sallam fa huwa nabiyul arabiyyu a bɛ fɔ ale de ma k'ale de ye larabuw ka nabiɲuman ye min cira ka na danfɛn bɛɛ ma i k'a dɔn larabu kalasiyalen don nɔgɔ tɛ cɛ min ka larabuya la al umiyu i k'a dɔn alakira nabiɲuman de don kunfin don sabula a ma kala danfɛn fɛ allahu taala yɛrɛ de y'ale kalan sabula allahu taala ko kuranɛba in kɔnɔ sanukuri'uka fala
tansa ne Allah taala bena Muhammadu kala ite nyine tugun al abtahiyyu alade makan duguma kolon nabi nyumay wa al haramiyyu alade haramu flatikiye noye makka haramu ani madina haramu al hashimiyyu alade hashim deun kerengrane hashimi hakikado noye Muhammadu al qurayshiyyu ikado ale qurayshi jatiye nukhbatu bani hashimu deun be minde ka kala bora no de sugantira no de kerenkerena ikado ode Muhammadu al muntakhab min khayri butun al arab niye larabu muso bele jelen konobara fara ɲɔgɔn kan konobara min no here kabbu kateme larabu muso bele jelen konobara kan konobara min no ɲɔgɔn ma deli ka dan konobaraw la ni o ye an ba Amina konobara ye ikado alakira sugantira ni nga bo o konobara inde kononana wa araqiha ikado alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de korotalendo fi nasabi dambela wa ashrafiha ikado alakira sallallahu alayhi wa sallam bokulula ale de korotalendo wa atiyabiya aruma wa ikado laselila alakira de laseli kasanu kateme laseli beka okmale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ale de nenkun faranfasiyalen do ka tɛmɛ nenkun bɛɛ lajɛlen kan wa ale de ka kumakan walawalalen do ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan ale Muhammadu de pɔ ka girin ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de ka limaniya ka kɛnɛ ka tɛmɛ limaniya bɛɛ kan ale de nɔfɛ jama ka bon ka tɛmɛ jamakulu bɛɛ kan ale de ka kafo yiriwalen do ka tɛmɛ kafo bɛɛ kan wa i k'a dɔn ale Muhammad a fayanfan fɛ a ɲɔgɔn tɛ a bayanfan fɛ o ɲɔgɔn tɛ n'i y'a faw gosi fo Adama olu de ka sanu ka tɛmɛ faw bɛɛ kan n'i y'a baw gosi fo an ba Hawa olu de ka sanu ka tɛmɛ ba bɛɛ kan o Muhammadu Allah taala y'a bɔ duguw la belebele la dugu min ka di Ala ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan dugu min ka di Ala ka jɔnw ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan n'o ye Maka ye n'i ma ale dɔn fa huwa Muhammad ale de ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam bun Abdullah al-Zabi min ye Abdullahi ka dankelen ye ɲaamɛ kɛmɛ kɛra ka Abdullahi min kuma bɔ ibnu Abdulmutalib o ye Abdulmutalibi den ye ibnu Hashim o fana ye Hashimu den ye Hashim ale tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de Amru muna a fɔra ma Hashim sabula ale kun kɛra ni gɛlɛya nana Maka ka fɔ ja kɛra kɔngɔ bɛ maaw la dekun bɛ maaw la ale de bɛ balo bɔ ni k'a tobi k'a di bɛɛ lajɛlen ma gansan o de la fɔra Hashim o kuma a bɛ balo yɛrɛkɛ Makan kɔnɔna na o kuma o Hashim ale fɛnɛ ibnu Manafu den ale n'o ye Abdu Manafi ye o den ale ibnu Qusay o ye Qusay den ibnu Kilab o ye Kilabu den ye ibnu Murra o ye Murra den ye ibnu Ka'ab ale fɛnɛ ye Ka'abu den ye Ka'ab ale de ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye min ye don dɔ sigi larabuw ka jamana kan maaw bɛɛ lajɛlen kun bɛ kafo ka na a yɔrɔ Qurayshiw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a kɛnɛ kan o don a b'u waaju ni k'u hakili jigin ka fɔ ko nabi ɲuman dɔ bɛna ci n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam a bɛ tila k'u ladɔnniya ka fɔ nabi ɲuman in a bɛna bɔ ale denw na o nabi ɲuman in a b'u yamaruya ni a cira kuma o kuma u ka tugu a kɔ u ka tila ka limaniya ni a ye Ka'abu kun bɛ to ka nin de kɛ o kuma o Ka'abu ale fana fa de ye Lu'ay ye Lu'ay o fa ye Ghalibu ye Ghalib o fa ye Fihiru ye Fihiru o fa ye Maliki ye Malik o fa ye Nadru ye Nadr ale fa ye Kinana Kinana o fa ye Khuzaima Khuzaima o fa ye Mudrika Mudrika o fa ye Ilyas Ilyas o fa ye Mudor Mudor o fa ye Nizar Nizar o fa ye Ma'adu ye Ma'ad o fa ye Adnanu ye o kuma Adnanu ni Ismaila cɛ o bɛ bɛn fa 30 ma o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam nin y'a bɔkolo sanumanw ye nin bɔkolo kelen o kelen fɔlen filɛ nin si t'a dɔn k'a fɔ jɛnɛya ye kɛ fɛn ye nin si ma deli ka sujudu bin boli ye o de la Alakira sallallahu alayhi wa sallam a saniyalen do fayanfan fɛ i komi a saniyalen do bayanfan fɛ cogo min Mikila ga solika la kira mama doga dugu kolo sanfede ala kira masala edali ke wala makenyeli ke mama dube cheubenye ala kira masala edali ke ala esugandili ke kira ba mama dola ala kira kira kolu munume wolu buda makasini kira ba
de la alakira sallallahu alayhi wa sallam kuma min na Abraha n'o ye Yaman masakɛ n'ale y'a ɲɛsin kafa bɛna alikaba ci o kumakan in sera Qurayshiw ma i k'a dɔn Abdulmutalibi a ko Qurayshiw ma foyi tɛ se ka se nin so in ma n'o ye alikaba ye sabula ma dɔ de bɛ so in na ale bɛ so in tanga o de la Abraha kuma min na n'a ka kɛlɛcɛw nana alikaba cili kama u ye sama ɲɛmɔgɔ n'u b'a fɔ o sama in ma o don ko Mahmud u ye samaba in ɲɛsin alikaba ma kuma min na ɲɛsin n'a ma k'a ka taa ci sama in y'a biri a ma wuli u y'a gosi k'a gosi sama in ma wuli nka u ye sama in munumunu k'a ɲɛsin Yaman ma a wulila a taara nka n'u y'a ɲɛsin alikaba ma a b'a biri a tɛ taa u b'a gosi cogo o cogo a tɛ taa nka n'u y'a ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ ma a bɛ wuli a bɛ taa o de la Sheikhu Busiri ko Hamziya kɔnɔ kamara ayina a ko fɛn caman kɔni bɛ yen anw adamadenw ye yeli kɛ olu la maa laysa ya'qilu hakili tɛ u la qad ulhima nka Allahu taala ye olu ladɔnniya fɛn na maa laysa yulhamul uqala'u hakilitigiw ma ladɔnniya fɛn min na o dɔ ye jumɛn ye iz abal fiilu kuma min na sama banna fɛn ma ma ata sahibul fiil o y'a sɔrɔ samatigi nana k'a bɛ alikaba ci walam yanfa'il hija samatigi Abraha ye hakili min dira ale ma hakili ma nafa kɛ wa zaka o hakili diya in yɛrɛ fɛnɛ ma nafa kɛ sabula sama kusara ka tɛmɛ kan hakili tɛ sama la sama y'a dɔn ko alikaba tɛ fɛn cita ye nka ale min ni hakili b'ale la ale ko fo ka alikaba ci alakira nyuma munume olubuda magazini sidina mamadu alakira masala safara da wasando dala alakira sabudila alakira